kɔlɔsi dɛ parce que o b'a dɔn se b'o ye musow bɛ ɲɛbɔ o fɛ et puis se b'a ye ka dɔ fara a kan fɛnɛ donc jago aw kɔlɔsi de cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko cɛ mun b'a fɔ muso tan ka wari dun ko tɛ a diya ni muso ko tɛ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ muso tɛ ka wari dun ko diya ni muso ko tɛ ayi o ko tɛ a tigi ma se ma hali bi kalo ko tɛ n'a se ayi i b'a di ala kama ko yɛrɛ tɛ ala kama ko yɛrɛ tɛ ayiwa ala ka hinɛ jeli baba la a ko ni cɛw dimina muso kɔrɔ ko muso tɛ fɛn ye ko mais cɛ fila bɛ kɛlɛ muso kelen nɔfɛ ko jɔn tɛ fɛn ye a y'o dusu ka baara ye sa y'a dimina da o b'o fɔ sunɔgɔ i y'a ye o dɔ ko ma ko dugu min n'a bɛ fɔ ko musoko tɛ fɛn ye o dugu bila awɔ ko dugu bila ayiwa musoko tɛ fɛn ye a y'o dugu bila o kɔrɔ sɛbɛ ko tɛ yen cɛ dɔ fana ko ne ma ko muso ko ye manamana ko ye mais n'i y'a manamana minɛ ko manamana mɔgɔ bɛ dimi dɔ i la o ye tiɲɛ non o ye tiɲɛ a manamana minɛ k'a lajɛ manamɔgɔw b'o da dimi dɔ i la ayiwa bisimila bi ye juma ye naamu janvier kalo tile 13 san 2023 naamu ayiwa an b'a daminɛ ni l'esɔrɔ ye faso ye ka fasiri esɔrɔ ale kumalen no fɛn min kan o de ye kunnafonidilaw olu ka ɲɛmaaw kɔni ko bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni kɔrɔ ni ka sanbɛ foli kɔni kɛ ka tali kɛ sanyɛlɛma kɔni na o kɔni sen fɛnɛ fɛ ko kɔni kɛra sababu ye gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw olu kan ka ɲɛfɔli kɔni kɛ Asimi ye gɛlɛya kofɔli ninnu na ale ni baara minnu bolodalen don u fɛ donna nataw la wasa kunnafoni ɲuman a bɛ se ka cari cogo min na esɔr ale ka laseli don hali bi ani esɔr bɛ to ɲɔgɔn fɛ politiki ko ta fanfɛla na a yira k'a fɔ yɛlɛmaba min bolodalen don ni o ye référendum constitutionnel ye o hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ ale ni politikitɔnw kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye kɔni na kunungo wasaw fana hakilina ta bɛ se ka ta ka don ba la cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla na Chana 2022 ko ale baaraw kɔni bɛ daminɛ bi esɔr ale ka laseli don ayiwa l'esɔr bila kɛrɛfɛ l'indépendant an k'o lajɛ indépendant ale kumana fɛn min kan o de fana ye ko yɛlɛmaba min ni o ye référendum constitutionnel ni ale baaraw yɛrɛ kan ka kɛ mars kalo tile 19 natɔ o hukumu kɔnɔna na ko politikitɔn ale ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni k'u bɛ ɲɔgɔn ye kɔni na ɲɔgɔn ye kofɔlen kɔni a yira k'a fɔ ko a kɔni kɛra farafarali kɔni ye politikitɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ dɔw ma sɔn ka ta a kɛnɛ kan hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko chauffeur ni o ye faso ka cakɛda chauffeur ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka laɲini 13 ko o kɔni ma ta ka don ba la ko de hukumu kɔnɔna o kɔni bɛna taa tile 3 baarabila kɔnɔna baarabila kofɔlen min ni a bɛ daminɛ janvier kalo tile 17 natɔ n'o bɛ bɛn mardi yɛrɛ ma k'u bɛ taa tile 3 baarabila kɔnɔna indépendant hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni lakana baliya kɔni ye a yira k'a fɔ ko intellectuel olu fɛ an bɛ wagati min na i ko sisan k'olu caman kɔni bɛ ka u kunda gawo kan ka sabu kɛ ko lakana baliya kɔni ɲɔɲalen bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla na yira k'a fɔ n bɛ tali kɛ Grand Prix cycliste ko min ni a labɛnna Move Africa Malitel fɛ ko ale kɔni baaraw bɛna kɛ kari natɔ k'a bɛ kɛ boulevard de l'indépendance kɔni kan ko nin ye attaque fɔlɔ ye ala ko jira n na amin l'indicateur de renouveau ale ye mun sɛbɛn indicateur de renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye an bɛ taa sanubɔyɔrɔ la ni o ye damandaw ye a yira k'a fɔ n bɛ tali kɛ Kangaba mara kɔnɔna ni kɔni ye dugu 2 kɔni karila ɲɔgɔn na ni o ye Danga ale ni Tombola ye min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 13 bɔnɛ ani na mɔgɔ 46 olu joginna indicateur de renouveau ale ka laseli don hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko bilakaw olu fɛ yen nɔ ko donna nataw kɔni na ko hôpital belebele kɔni bɛna taa jɔ yen nɔ wasa kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogo min na hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ SD ni ale ye Orange Mali baarakɛla kɔrɔ ye ni arnaqueur ba kɔni kun na wagati min na ko sisan ko tɛgɛ kɔni kɛra ale la ka baara kɛ Nigeria la Orange Mali a kun bɛ baara kɛ yen olu a bɛ n'a fɔ a gɛnna ka bɔ yen donc a kɛra arnaqueur ye comment bɛ baara kɛ cogo don voilà tɛgɛ kɛra a kan
bamanci wale kelali hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔni sera ka kɛ sababu ye ni ka bamanci kɛ wale mɔgɔ 31 ni ka olu kɔni ka dankari kɛ olu la a yira k'a fɔ an ka finitigilaka 14 ko olu kɔni fɛnɛ ni tora ni bamanci wale kɔni kɛlɛli hukumu kɔnɔna na indicateur de renouveau ale ka laseli don. Le soir de Bamako wula ale mun sɛbɛn. Soir de Bamako ale kumana fɛn min kan o de ye an bɛ wagati min na i ko sisan ko laseliw kɔni kɛra ko mɔgɔw k'u hakili to u yɛlɛla Bamako yan ka sabu kɔni ko bamancikɛ wale dɔw kɔni donnen don mɔgɔw senkɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan ko mɔgɔw k'u hakili to u yɛrɛ la. Soir de Bamako ale ka laseli don hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ n bɛ tali kɛ ɲɔgɔn lajɛba min kɔni k'u bɛ kunu référendum constitutionnel hukumu kɔnɔna na ni jamana ɲɛmɔgɔw ni politique tɔn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ ko politique tɔn 200 ale ni 81 o de kɔni k'u welelen no kɛnɛ kan ko nka 50 olu de ye jaabili kɔni kɛ kɛnɛ kofɔlen kan kunungo. Soir de Bamako ale ka laseli don hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ tile 2 tɛmɛnen kɔ bamancikɛ wale min kɛra sababu ye ni an ka finitigi 14 bɔnna ni na ni ka 11 joki Yada Gali ale n'a ka groupe mɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ k'olu de kɔni ka wale kɔni de kɛra sababu ye ni ka an ka finitigilaka ninnu bɔnɛ u ni na. Soir de Bamako hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ko ɲɔgɔn sama min kɔni k'u bɛ metalikɛ Burɛmukaw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lycée public ale tɔgɔ ko kɔni na mɔgɔw tun ma sɔn k'a tɔgɔ ka da château kɔni na wagati min na i ko sisan ko ministre de l'éducation a y'i jɔ a jɔyɔrɔ kɔni na a y'a tranché a yira k'a fɔ ko lycée kofɔlen kɔni tɔgɔ dara Aïssata Alassane Cissé dit château. Kuma banna a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Ne ɲininka o don ni professeur ta don ni faso de ta don kuma banna a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Tubaarikala. Mali Tribune hali bi ani Mali Tribune a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko gɛlɛya kɔni bɛ énergie mɔgɔw kan ni o ye EDM ye ka sabu kɔni kɛ ko mɔgɔw bɛ k'u ka câble kɔni soɲɛ ko câble soɲɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dekun kɔni na se sigidala mɔgɔw dɔw ma ka sabu kɛ olu kɔni tɛ ka courant sɔrɔ ko kɔni gɛlɛya bɛ EDM kan an bɛ wagati min na i ko sisan Mali Tribune ale kumalen no o kan ale ni lakanako ta fanfɛla Mali Tribune a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw k'u kɔni donnen no patrouille dɔ kɔni na patrouille min ni a kɔni bɛ ka kɛ sen na walasa lakana o bɛ se ka sabati cogo min na. Le fondement a ko di fondement kumana fɛn min kan Buware Fili Sisoko ni ale minɛnen no kiiritigilamɔgɔw kɔni fɛ kabini utukalo san 2021 ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni minɛni kɔni na ko ale kɔni ma jigi a yɛrɛ la ka sabu kɛ ko ale kɔni jabajɛlen no a affaire la hali bi ani fɔnima bɛ to ɲɔgɔn fɛ Aliou Diallo ale y'a yira k'a fɔ ko ale ka dɛmɛ kɔni ko bɛ kuma bɛɛ wasa ale ka sigidalamɔgɔ ale ni jamanadenw olu kɔni bɛ se ka lafiya kɔni sɔrɔ cogo min na. PRVM fasoko ni o président ye Mamadou Oumara Sidibé k'ale kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan wasa jamana mako bɛ min na ni o ye Mali ye bɛn ale ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na. Ala k'o kɛ. Ami. Aw ni de kunnafoni telima mun b'an bolo bi o tɛ wa. Ɲ'a telimanw ye. Gouverneur Bamako i b'a tɔgɔ dɔn. Bamako gouverneur. Ablaye Coulibaly, je crois. Ablaye Coulibaly, oui. Tu crois? Donc il m'a dit. Mongo maire central Merba. Adama Sangare. Adama donna John Nona. Ay donna John Nona. Et Moussa Badoulaye Traoré. O fana donna John Nona. Non to do. Ibo donde. Hakili tala. Hakili tala, voilà. Ibrahim Ndiaye. Voilà. Iba don hakili tala. Maire du district de Bamako nani le sɔrɔ la a fɔlɔ ye Ibrahim Ndiaye i b'a fɔ ma Iba 98-2004 a filanan ye Moussa Badoulaye Traoré 2004-2006 ka tɔgɔ la saya minɛ jɔn de donna nɔ na Adama Sangare donc Adama Sangare depuis 2006 fɛn bɛ kuma waati min na ale de ye maire ba ye a bɛ mairie ba la hali sisan o yafa ma ale de bɛ yen. Mais entre Badoulaye ni Adama Sangare, ils ont fait délégation spéciale. À toi et Mamadou Issa Tapo. Donc, délégation spéciale Sigra,
kalata kera uye adama soanji adama ye badule ka mandat ban atara yɛrɛ tɔgɔ la o y'a ta depuis wala garsɛtigi do élection ma se ka kɛ wumɛriya sacré adama voilà donc an b'a fɔ nin ma mais maintenant an b'a fɛ ka mun fɔ ye Bamako maire bɛ yen gouverneur bɛ yen haut conseil fana tun bɛ yen mais u y'o yɛlɛma parce que fɔlɔ Bamako a maire fɔlɔ i b'o dɔn Bamako maire fɔlɔ a maire fɔlɔ a gouverneur fɔlɔ a haut commissaire fɔlɔ maire fɔlɔ kɔni ye Modibo Keita ye maire fɔlɔ ye Modibo Keita filanan ye jɔn ye i t'o dɔn d'accord bon Bamako maire fɔlɔ o ye Modibo Keita en 58 Bamako gouverneur fɔlɔ o ye Oumar Ly ye en 60 Oumar Ly a ka maire de district fɔlɔ o ye Iba Ndiaye ye a ka haut commissaire fɔlɔ o ye Ismaïla Cissé donc Ismaïla Cissé maintenant a ka muso fɔlɔ minnu kɛ gouverneur ye o ye jɔn ye muso fɔlɔ min ka kɛ gouverneur ye ayi o tɛ madame Si Kadiatou Sow mun bɛna ale de fɔ koyi parce que ne hakili b'ale la ale kɛra maire kɛ maire de district ye a ma kɛ maire de district ye a kɛra gouverneur de ale ka waati gouverneur de bɛ maire de district tun tɛ o ma dɔn mais après a kɛra maire ye o maire non a ma kɛ maire a kɛra ne ye mun fɔ a kɛra gouverneur du district gouverneur du district kɔfɛ kala taara de maire central nana parce que waati min na yanni an ka kala taa kɛ mairie ba kelen de tun bɛ mairie o kelen de tun bɛ avec la organisation u ye mairie bɔ commune bɛɛ la donc maintenant u ye kala taa kɛ commune bɛɛ n'a ka maire bɛɛ ka maire dɔ sɔrɔ o de kɛ maire ba ye o de ye Adama ye y'a dɔn conseiller bɛ kan donc commune bɛɛ n'a ka maire de don maintenant commune bɛɛ n'a ka maire central bɛ yen maire central ka maire de maire ba ye Adama ye maintenant o commune fana commune bɛɛ n'a ka kin fana n'a ka maire don voilà Ipodon n'a ka maire Ɲarela n'a ka maire Safi n'a ka maire commune 2 yɛrɛ mairie ba la o fana maire bɛ yen o fana maire bɛ awɔ a bɛ tigi o la bon Bamako maire ba mairie centrale ni district o ɲɛma o de fɔlɔ tun ye Iba Ndiaye ye a fila ye Badula ye a sabanan ye Adama Sangare comme y'a fɔ mais n b'a fɛ ka mun fɔ ka taa an ka indépendance la ka n'a bi mɔgɔ mun y'u sigi Bamako ka Bamako mara n bɛna o de fɔ ye i y'a faamu maire de Bamako Modibo Keita 58-68 Ibrahim Sall commissaire rang de maire 54-58 allait de la daminɛ après Modibo est élu maire de Bamako Soungalo Koulibaly maire de 60-68 Oumar Ly premier gouverneur de la deuxième région comment le bɛ fɔ yan ma dɛ deuxième région parce que Bamako tun ye deuxième région de ah d'accord voilà Bamako ni Kulikɔrɔ tun bɛ région kelen a faamuyara sisan i m'a ye Bamako bɛ Kulikɔrɔ kɔnɔ parce que Bamako ni Kulikɔrɔ tun bɛ deuxième région ye en 1972 u ko Bamako bɛ kɛ district ye Kulikɔrɔ bɛ kɛ deuxième région donc gouverneur de la deuxième région fo mɔgɔw k'a fɔ pas gouverneur de Kulikɔrɔ voilà ni mɔgɔw y'a faamu o cogo la après il y a eu le chef de bataillon Bala Koné il a été gouverneur de Bamako de 68 à 70 après il y a eu Tchemoko Konaté gouverneur de 70 à 72 le capitaine Sékou Sidili administrateur délégué 72-77 Adolphe Diakité 77-78 après il y a eu Sori Ibrahim Silla gouverneur 77-78 80 après il y a eu le chef d'escadron Oumar Koulibaly le gouverneur de 78 à 81 Moussa Keita gouverneur de 81 à 83 Yaya Bagayogo gouverneur de 83 à 90 Yaya Bagayogo sur le gouverneur là Nemina Bamako après il y a eu Abdoulaye Sako gouverneur de 90 à 91 Madame Si Kadiatou Sow gouverneur de Bamako de 91 à 94 après la chute de Moussa voilà bon et t'as sɔrɔ parce que mairie là photo ou ka salle de réunion kɔnɔ photo bɛ yen o photo in de ne la fili parce que Madame Si Kadiatou Sow photo bɛ a la voilà donc je me suis dit que Madame Si Kadiatou Sow gouverneur de 91 à 94 après la chute de Moussa première femme gouverneur de Bamako maintenant après elle il y a eu le lieutenant-colonel Karamogo Niaré 94-98 nta dɔn n'i y'a tɔgɔ mɛn Karamogo Niaré en Sédasudo sisan a bɛ Niaré la ko dugutigi fɛ ok allez de bon allez kɔfɛ il y a eu Soumaïla Cissé c'était le haut commissaire en ce moment on a changé ko haut commissaire a tɛ tuguni o y'o fana bila tuguni Ismaïla Cissé kelen non lui il est militaire Ismaïla Cissé c'était un militaire il était l'ambassadeur du Mali même vers ailleurs mais il est devenu le premier haut commissaire du district de Bamako de 98 à 2001 maintenant après il y a maintenant le premier maire central maire ba Ibrahim Ndiaye
maire de 98 à 2004. Après, il y a eu Mathieu Pléa comme gouverneur, 2005-2004. Mathieu Pléa? Oui, Mathieu Pléa. Ministériel à la Soie-Tété. Voilà. Après, il y a eu Moussa Badoulaye Traoré, de 2004 à 2006. Ibrahim Fefe Kone, gouverneur de 2006 à 2011. Adama Sangaré, de 2006 au moment où je te parle. Après, il y a maintenant Suleiman Diabaté, gouverneur de 2011 à 2012. Georges Togo, gouverneur de 2012 à 2014. Hadi Traoré, gouverneur de 2014 à 2016. Et enfin, la deuxième femme, Madame Sako Aminata Kandit Amikan, 2016-2018, a été remplacée par Debekouwa Souare. Voilà. Debekouwa Souare a été remplacé par Baba Haman Meiga, 2018-2019. Baba Haman a été... Non, c'est ça Mbaye Konaté. Après Mbaye Konaté, maintenant c'est Abdoulaye Koulibaly, décembre 2021. Nous nous sommes voilà. Il y a Famouza. Maintenant Abdoulaye Koulibaly. Abdoulaye Koulibaly. Amou Befo. Kambe. Merci.